Jamanakuntigi kalata fɔlɔw bɛ sen na mara caman kɔnɔ, wa sibiri tɛmɛnen, Demokratiw ka fanga ɲinina Kamala Harris ni kunnafonidilaw ka kumaɲɔgɔnyaw senfɛ, a y'a ka sina kɔrɔfɔ, n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ye, a ka kuma juguw kosɔn. Donald Donald Trump y'a jira k'ale tɛ mɔgɔ sabatilen ye, a tɛ se ka ko kɛ fana. Bit. Kamala Harris ye jalakiliw kɛ ka ɲɛsin Républicainw ka cɛbɔ Donald Trump ma octobre kalo tile 13 tɛmɛnen, a ka sarati filanan ko la États-Unis ɲɛmaya la, tuma min n'a ye se sɔrɔ novembre kalo tile 5 nata jamanakuntigi kalata in na. O sarati filanan ko, Donald Trump ye nin jaabi de di o kan. Juguw b'an bolo ko kan ani jamana kɔnɔ, fatɔw, banabagatɔw b'an cɛ la, lakanatigiw ka kan ka fɛɛrɛ jɔnjɔn ɲini u la, bawo u nafa ka bon an ka lakanako ma. Donald Trump ka nin kumaw ye mankanw dɔ nati jamana kɔnɔ, nka a ɲininkalen octobre kalo tile 16 tɛmɛnen, a y'a jira kunnafonidilaw la k'a ka kumaw ɲɛsinnen bɛ Demokratiw de ma. O kama, New Hampshire ka mara ɲɛmɔgɔ Chris Sununu, n'a bɛ Républicainw ka politiki tɔn kɔnɔ, a ɲininkara Donald Trump ka kuma ninnu kan ABC jabaraniso ka jɛmukan min tɔgɔ This Week senfɛ. Mɔgɔ si tɛ nin kumaw fɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma. A ye san 4 kɛ jamana ɲɛmaya la. O senfɛ, yala a ye nin kumakanw fɔ hali a sinaw ma wa? Ne ma da la. A m'o kɛ a ka sarati fɔlɔ kɔnɔ, a tɛna o kɛ fana nin kalata in na. Ɲɔgɔn kɔrɔfɔ, ka ɲɔgɔn jalaki ani ka kumakan juguw fɔ ɲɔgɔn ma, o tɛna kɛ sababu ye n'u cɛbɔ fila bɛ se ka se sɔrɔ jamanakuntigi kalata in na. Shannon O'Brien ka fɔ la, politiki jateminɛkɛla don. Ne hakili la, nin kumakan juguw tɛmɛna dan na. O bɛna kɛ kojugu ye u cɛbɔ filaw ma, bawo o tɛna diya kalatalaw ye. O kosɔn, dɔw tɛna taa wote, u bɛ to u ka sow kɔnɔ, bawo a kɛra nɛgɛbɔ ye u bolo. O'Brien ka fɔ la, kalatala minnu tɛ kalata ko kalama États-Unis, n'u ko électeur indécis, u ka dɔgɔ nin waati in na. Nka cɛbɔ fila ninnu ni fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na walasa k'u lasɔn. Nin dɔgɔkun in na fana, Donald Trump bɛ ɲɛnajɛbaw kɛ Californie saheliyanfan na, Georgie ani Nevada mara kɔnɔ. Min ye Kamala Harris ye, a ka san 60 dafara karidon, a fana ni kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na. O senfɛ, ani Républicainw ka wasadenkɔrɔ kumana Pennsylvanie, n'o ye Liz Cheney. A b'o kumaɲɔgɔnya kelenw de kɛ Wisconsin, Michigan mara kɔnɔ, walasa ka kalatalaw lasɔn, i n'a fɔ Demokratiw y'a fɔ cogo min na u ka sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la.